Amini joro o bana jagokɛlaw ni diɲɛ magobatigiw la an bɛ don min na i n'a fɔ bi ala ni kuma e frère cargo express ale sababuya la k'u cogo sini jamana o kɔnɔna la ka se ka africains ni ka olu lafiya minan ci o la i b'a fɛ ka i ka minan ci kana ba maliba o kɔnɔna la k'a ci ka taa Côte d'Ivoire Togo Congo RDC Congo Brazzaville Mozambique ale ni Angola kuma e frère cargo express be i ka minan ni ka a emballé fo k'a ɲa k'a ci ka taa i sɔrɔ i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma degun sɔrɔ a la ka sɔrɔ i ka minan ma dayɛlɛ ka sɔrɔ i ka minan fana ma tunu o kuma la aw maa minnu fana bɛ yen nɔ ko aw sigilen bɛ ba maliba o kɔnɔna la aw b'a fɛ ka wari ci ka taga sini jamana kɔnɔna la ka minan san ni k'a ci kana di aw ma mali kɔnɔna la ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ kuma e frère cargo express bɛ aw ka ci bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ aw ye ka aw to aw sigiyɔrɔ la ni ka a ci kana mali o kɔnɔna la n'aw b'a fɛ ka kunnafoniya wɛrɛ ka o sɔrɔ a ko kan a ye kisima ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 0086 13 72 80 20 264 kuma ale ka nɛgɛjuru sira 0086 18 52 02 14 547 mali la yan nɔ Boubacar Kane ale ka nɛgɛjuru sira 78 44 44 42 Mamadou Jabi ale ka nɛgɛjuru sira 71 86 86 02 kuma e frère cargo express ka ito mali la yan nɔ ka wari ci ka taa sini jamana kɔnɔ k'i ka ci ɲɛnabɔ olu de bɛ se ka o k'aw ye damu ani lafiya kɔnɔna la o kuma la a y'u ka nɛgɛjuru siraw banba walasa aw bɛ se ka lafiya minan ci ko la cogoya min na. sɔgɔlen don an ni wagati na mali kɔnɔ mali kɔ kan mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw fɛ a bɛ lajɛlen ni ɲatuma aw bisimila bi a ka kunnafoniya olu kɛnɛ kan. kunnafoni daminɛ la an ka jamana furacɛ fanga ɲɛma colonel Asimi Goita a ka adamadenya dɛmɛ okumu kɔnɔna la a kɔni bɛ ka minnu don kabini wagati jan fɛn min ka dɔn k'a fɔ farako ani sirakɔrɔ nɛgɛtana tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min sikɔrɔni ani suraka buguni olu kɔni ye forage kɔni sɔrɔ min dayɛlɛla olu kɔni ka marabolo kɔnɔna la a kɛra nisɔndiya koba ye nin yɔrɔ sigibagaw ma minnu kɔni ye foli bonyamasegi ani waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛma colonel Asimi Goita. an ka jamana fintigilakaw olu kɔni bɛ wulikajɔ la kosɛbɛ ni wagati na hali n'a sɔrɔ kayɔrɔ gɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni bɛ ka u ka wulikajɔ misɛnninw kɔni kɛ u senkɔrɔ nka o kɔni ma u bali an bɛ wagati min na ye ko sisan u kɔni bɛ ka taa tugu fɛn min ka dɔn k'a fɔ kayɔrɔ gɛlɛn diinɛ tigilama ani binkani wale tigilamaw kɔni na an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kɔrɔnyanfan kɔni fɛ u ka wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka an ka jamana kɔnɔdenw lakanda ani k'u bolofɛnw lakanda o kama an b'a ye k'a fɔ nin wagati in na u kɔni ka wulikajɔw bɛ ka nafa caman kɔni nati an b'a fɔ ala k'u fanga se. an bɛ taa bankasikaw olu fɛ yen nɔ a bɛ wagati janbɔ lakanabaliya ɲɔɲɛlen don kosɛbɛ bankasi dugu kɔnɔna la o kama ka sanga ni arabadenw tɛmɛnen afirili kalo tile 24 sanba 2024 bankasi dugu sigibaw kɔni bɔra ka dugu kɔni fantan a naani bɛɛ lajɛlen minɛ walasa ka se ka u ka nisɔngoyaw kɔni yira ka da kan a bɛ wagati janbɔ maaw kɔni bɛ tunu cogoya min na u bɛ faga o togoya kelen na u ka dugu kɔnɔna la lakanabaliya yɛrɛ kɔni kɛmɛ dekunba ye u kan min yɛrɛ la u y'u dama kasi kosɛbɛ an ka jamana faamaw ye nka ka sanga ni arabadenw tɛmɛnen kɔni ye u bɔra ka dugu kɔni fantan a naani bɛɛ lajɛlen minɛ ka dugu donda ani a bɔda tugu mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ wa u bɛ ka wale bila ka taa jamana ɲɛmaa ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ nin degun in na kosɛbɛ wa o okumu kelen kɔnɔna la u ka bɔli ma dan arabadenw tɛmɛnen fɛnɛ na hali kunu alamusa avril kalo tile 25 u bɔra fana ka se ka u ka nisɔngoya kɔni yira o b'a yira k'a fɔ degun bɛ u kan wa u kɔni bɛn ko bɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛw ni furaw de kɔni na joona walasa u bɛ se ka lakana ani ka basigi sɔrɔ u sigiyɔrɔ la. an ka jamana premier ministre kɔrɔ ni o ye a ministre ɲɛmaa kɔrɔ ye Musa Mara ka sanga ni dɔgɔkun daminɛ ye ale kɔni ka publication dɔw kɛli ye a yira olu kɔnɔna la a ye a yira k'a fɔ ko comité économique des états de l'Afrique de l'Ouest ni o kɔni CEDEAO ye ko jamana 15 de bɛ o kɔnɔna la i n'a fɔ a t'a kalama walima a ɲinɛna k'a fɔ an ka jamana ba Maliba o ni AES jamana tɔ 2 si kɔni tɛ CEDEAO kɔnɔna la o bɛ a yira k'a fɔ an ka jamana kɔni ka souveraineté ko kuma min fɔra ni o ye a ka yɛrɛ madaw ye a yira k'a fɔ ko a kɔni tɛ ka o bonya. la
lakɔlimetri olu kɔni baara jɔ tile fila walasa u bɛ se ka taa contrôle physique kɔni kɛ cogoya min na min bɛ ka kɛ Tɔnbukutu kɔni dugu yɛrɛ kɔnɔna la u kɔni bɛ taa lakɔlimetri 250 bɔyanko la minnu kɔni bɛ ka taa ni contrôle kɛ yɔrɔ in kɔni na nka an bɛ wagati min na ko sa maa hakɛ min kɔni sera ka contrôle kɛ o kɔni ye maa 1870 ani kunkan fɛn de ye kɔni ye ni contrôle ninnu laɲini tɛ dɔwɛrɛ walasa ka se ka dɔn fɛn min ye fonctionnaire d'État hakɛ min kɔni bɛ Tɔnbukutu kɔni dugu kɔnɔna la nka ka sanga ni o lakɔlimetri dɔw kɔni wulitɔ la ka taga ni contrôle kɛ yɔrɔ kɔnɔna na binkani wale tigilamɔgɔ kɔni binkani ta ka ɲɛsin u ma banbara dugu kɔnɔna la min yɛrɛ senfɛ u ye u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ u la. An bɛ taa Gawo ka olu fɛ yen nɔ ka sanga ni avril kalo tile 23 tɛmɛnen ni o bɛnna tarata don ma Gawo quartier min ni a bɛ fɔ o ma ko Aljana Baja fɛn min ka dɔn ka fɔ sifinnakaw kɔni bɔra ka busanmisɛn kɔni tugu fɛn min ka dɔn ka fɔ binkanikɛla dɔw kɔni na minnu kɔni bɛna ka u ka baganw de kɔni gɛn ka taga n'u ye ka taa u feere ka d'a kan u kulu de don u bɛ taa u feere fɛn min ka dɔn ka fɔ bagan feerelaw ani bouchers de kɔni ma kunnafoniyaw kɔni ye a yira ka fɔ fɛn min ka dɔn ka fɔ ni binkanikɛlaw bolitɔla u kɔni taara ka fɛn min ka dɔn ka fɔ u ka moto kelen ani saga fila fo ka taga se muru caman kɔni ma u kɔni bolila ka taga ka olu de to. Comité national olympique et sportif du Mali ni o ye CNOSM ye o kɔni président o kɛlen kɔfɛ ka san 24 kɛ ɲɛmaaya la fɛn min ka dɔn ka fɔ kulu dɔw kɔni sɔrɔla jɛkulu kɔnɔna la minnu kɔni ko u bɛ a laɲini fɛn min ka dɔn ka fɔ comité kɔni ale ka lakura ye tuguni. An bɛ taa an ka jamana kɔrɔyanfɛla fɛ hali bi fɛn min frontière saba min kɔni bɛ ni o kɔni Niger, Mauritanie ale ni Algérie kɔni ko ni wagati in na an ka jamana fintigilakaw kɔni bɛ opération ba dɔ kɔni na walasa ka se ka an ka jamana kɔni lakana ka gɛlɛn diinɛ tigilama ni binkani wale tigilama lakanabaliya walasa ka se ka o kɔni kɛlɛ cogoya min na o la drone mankanw kɔni bɛ bɔ kuma bɛɛ min yɛrɛ kɔni kama ko maaw kɔni bɛ se ka hakɛ to o ko kɔni na wa o kɔfɛ ko fɛn min ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka se ka dugawu kɛ an ka jamana fintigilakaw ye walasa u bɛ se ka sankɔrɔta kɔni sɔrɔ u kɔni opération kɔnɔna la. Ɲafunke ka olu fɛnɛ ni o fana bɛ Tɔnbukutu région kɔnɔna la an ka jamana fintigilakaw ka wulikajɔ okumu kɔnɔna la ka se ka karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni kɛlɛ cogoya min na fɛn bɛ karɔ ka fɔ ɲafunke kɔni bada la u ka wulikajɔ sera ka to u ye karɔgɛlɛn diinɛ tigilama mɔgɔ 29 kɔni si latunu ka bɔ yen nɔ pewu wa o kɔfɛ u kɔni sera ka u bolominɛ caman kɔni sɔrɔ. An ka jamana ministration min ɲɛsinnen don an ka jamanaden minnu kɔni bɛ jamana kɔ kan ni o kɔni ye ministère des Maliens établis à l'extérieur et de l'intégration africaine olu ni fɛn min ye organisation internationale pour les migrations olu ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna la tarata don su avril kalo tile 23 o kɔni ye an ka maliyɛnden minnu kɔni rapatrié la ka segin ka na u ye olu kɔni bisimila an ka jamana kɔnɔna la minnu kɔni bɛ taa maa 254 bɔyanko la o maa 254 na fɛn min ye Niger jamana kɔnɔna la maa 249 o kɔni nana ka bɔ yen nɔ minnu kɔni na muso 3 ani den 10 o b'o la wa minnu kɔni nana ka bɔ Algérie jamana kɔnɔna la o bɛ taa cɛ 5 bɔyanko la ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bisimila an ka jamana kɔnɔna la tarata don su avril kalo tile 23 san 2024 nɛgɛ kanɲɛ 23 tɛmɛnen kɔfɛ ni sanga 24 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 23 tɛmɛnen kɔfɛ ni sanga 58 wagatiw ye. Ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛliko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw la aw k'an bɛɛ tɛnɛ don ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ ko o ma kɔnɔ.